Bon, ben, j'aurais bien voulu faire un petit direct aujourd'hui. Bon, ben, malheureusement, je ne pourrais pas faire le direct parce que je suis encore en pleine cérémonie, comme vous pouvez le constater. On est en pleine cérémonie là. On n'a pas encore fini. Mais cependant, j'ai écouté le message du Prado, comme aime bien l'appeler les ados suiveurs. Oui, j'ai plus ou moins entendu le message de 25 minutes, non 24 minutes, autant pour moi, 23 à 24 minutes du chef de l'État Alassane Ouattara. Mais ce qui m'a un peu choqué dans les propos d'Alassane Ouattara, dans ce qui m'a un peu surpris dans les propos d'Alassane Ouattara, c'est jusqu'à présent, l'octogénaire, comme le dit Chris Yapi, super menteur, a encore du mal à reconnaître son rôle dans cette situation. Alors, je me demande bien à quel jeu, je ne sais pas à quel jeu joue le président Ouattara avec les familles de ces soldats qu'il a envoyés. Des gens que tu as superment équipés. Attendez, on va réfléchir un peu. Permettez-moi de réfléchir un peu. On va marcher un peu. Hein? Je suis juste dans le jardin de l'hôtel. Donc, on va marcher un peu. Ouattara dit, les soldats ivoiriens qui ont été interpellés à l'aéroport de Bamako le 10 juillet dernier étaient dans le cadre d'une mission des Nations Unies. Ils ont été injustement interpellés. Voilà ce que dit Alassane Ouattara à la population ivoirienne. Voilà ce que dit Alassane Ouattara aux familles de ces soldats qui ont été interpellés. Waouh! Waouh! Alors là, je suis en train juste de regarder. Donne-moi une seconde. Je ne sais pas si c'est les gens de la MINUSMA ou quoi, ou si c'est un ministre qui arrive, je ne sais pas. Wow. C'est quand même, je crois que c'est un diplomate africain. Hein? Alors, je suis choqué. Et en même temps, si je dis je suis déçu, bon ben, peu importe qui est Keïta, qu'il soit déçu ou pas, bon ben on s'en fout. Hein? Qui est Keïta, qu'il soit déçu ou pas, on s'en fout. Le président, il a parlé. Et puis on se limite à là. Mais permettez-moi de m'adresser à mes parents dans la langue de chez nous, le Bambara. Billet dimanche, autre qu'à l'autre, les Golombla. Côte d'Ivoire a indépendance fêtée le 7 août 1960. Côte d'Ivoire a indépendance sera bien le 7 août 2022. Donc, Yam Sokro, comme vous faites radouer de Yam Sokro, bon, comme on a fait une Yam Sokro Amado, ça fait quoi, depuis 2010, nous sommes en 2022, donc 12 ans il est au pouvoir. C'est maintenant il sait que Yamoussoukro est la capitale politique de la Côte d'Ivoire. Donc, sans au sang, ni indépendance ou présent ou comment présent ou bébo, Jamana Bechoua mena au bout d'Amarola, Gela Mounube au bout d'Amarola, solution Mounube au bout d'Amarola. Nous faisons nous be kasola nous kanga blabe forma ko grâce présidentielle bu da mo fenela ntinya yira awla depuis wulada fe ngo wala salmina kuma bi mina ala san ka kuma la me ninga la me mina essayer kala jamise ka jabi chugo mina mais ngala san ka kuma la me
ala ko kan ka tiɲɛ fɔ jɔn ye Keita ye Keita tɛ mɔgɔ si ye Keita tɛ foyi ye mais tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la m'a ɲini sɔrɔdasi ninnu fɛ sɔrɔdasi ninnu somɔgɔ minnu minɛna Mali la yan aw y'a cɛsiri dɛ aw y'a cɛsiri ka kɛ transport bɔ la a bɛna bɔ a somɔgɔw ye parce que ma d'a la ko bɛ cogo min na bi ma d'a la ni Mali autorités bɛna u ɲɛ datugu Alassane ye cɛkɔrɔba ye cɛkɔrɔba min t'a yɛrɛ dɔn Alassane ye cɛkɔrɔba ye mun t'a da fiɲɛ bɔ cogo a tɛ jateminɛ k'a la nanzaraw dun ko sɔnni ka kuma i bɛ nɛ munumunu i da kɔnɔ siɲɛ 7 ka sɔrɔ ka kuma mais ni cɛkɔrɔba bɛ kuma i n'a fɔ n'ale kumana Ala de kumana a kumakan kɔfɛ foyi tɛ yen cɛkɔrɔba bɛ se k'i banba nkalon kan k'ale bɛ nkalon yɛlɛma jagoya k'o kɛ tiɲɛ ye bilahi depuis n wolola ma deli ka ni ɲɔgɔn na ye an faw y'an lamɔ sira na o tɛ nin ye i ye mɔgɔw bila ka na mɔgɔw ka jamana kɔnɔ i ye sɔrɔsiw bila ka na mɔgɔw ka jamana kɔnɔ kelen infraction fɔlɔ u donna Mali kɔnɔ yan ni faux passeport ye passeport min b'u bolo o ye passeport lankolon de ye nkalon tigɛla passeport kɔnɔ k'u ladon sɔrɔsi a bɛ se ka sɛbɛn sɔrɔsi ka passeport kɔnɔ cogo di k'o ye menuisier ye k'o ye mécanicien ye k'o ye peinturekɛla ye k'o ye tobilikɛla ye k'o ye feerekɛla ye u donna n'o kan de ye Mali kɔnɔ ala hali bi cɛkɔrɔba dɛsɛra ka tiɲɛ fɔ Ivoirien ne n dabali banna filanan ka avion kelen minɛ k'o fa kɛlɛkɛminɛn na dewu ka jigin n'o ye mɔgɔ si t'a kalama fɛn min bɛna kɛ ni minɛn ninnu ye marifa minnu donna ka na Alassane de ko bi ko ninnu minɛna ko bengani de kɛl'o kan bengani kɛla Côte d'Ivoire kan ninnu tun minɛkun tɛ Mali b'a kalama Nations Unies b'a kalama safurula a ye nin kuma kelen de fɔ k'a to ala cɛkɔrɔba nin tɛ malo ko ye subhanallah Ala k'an kisi mɔgɔ si den ɲɔgɔn na kana kɛ comme Alassane Ouattara a y'i to Afrique du Sud ko Nations Unies k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka nin ko ɲɛnabɔ o dugusɛjɛ Nations Unies ye ka secrétaire adjoint o nana ka tile 5 kɛ jamana nin kɔnɔ yan tile 5 ani ministre kumana ani président ye ɲɔgɔn ye ani premier ministre ye ɲɔgɔn ye u y'a yira ko vraiment u bɛ Mali fo hali bi Mali ka to nin sira kan muɲu bɛ Mali la ko hali bi Mali ka to nin sira kan ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la bengani kɛla Mali kan tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Côte d'Ivoire jo t'a la parce que papier den kelen tɛ yen ko Côte d'Ivoire bɛ se ka papier bɔ Alassane Ouattara a bɛ ne ɲɛna n k'a kalanna safurula jaja mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ bila yɔrɔ dɔ la fili la ka sɔrɔ a tigi ma se a yɔrɔ la i bɛ se ka mɔgɔ bila position dɔ la i bɛ se ka mɔgɔ lakɔrɔtali dɔ di mɔgɔ dɔ ma i bɛ se ka mɔgɔ dɔ bila yɔrɔ dɔ la ka kuma surunya la jaja a tigi ma se o yɔrɔ la ja ni cɛkɔrɔba a b'anw ɲɛna k'a bɛ fɛn dɔn k'a kalanna ni sɔrɔsi ko min bɛ ka Alassane Ouattara yira diɲɛ bɛɛ la mɔgɔ sugu min don nkalontigɛla sugu min don namara mɔgɔ sugu min don mais ne dabali banna ni cɛkɔrɔba nin ka ko la ni e ko bengali kɛla Ivoirien ka sɔrɔsiw kan o jamana jumɛn bɛ yen ko kumakan bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko o kumakan kɔnɔna la bolonɔ tɛ yen bolonɔ kɔrɔ min ye document ye mun ye preuve juridique Alassane dɛsɛla ka papier den kelen bɔ k'a yira Ivoiriens la Alassane dɛsɛla ka papier kelen bɔ k'a yira diɲɛ na Alassane dɛsɛla ka document bɔ a bɛ fɔ min ma ko base juridique Alassane dɛsɛla k'o bɔ k'o yira a papier filɛ nin ye n'i y'o kɛ don o don Alassane Ouattara bilahi mɔgɔw b'a fɔ ko Mali bɛnɛ Côte d'Ivoire sɔrɔsiw kan mais i tɛ se ka kɛ parce que papier tɛ yen e bɛ se k'i jɔ o la cogo di hali bi mɔgɔw tun sigilen bɛ k'i bɛna kuma de fɔ mun bɛna ni nɔgɔya ye kuma fɔ min bɛ bɛn Mali ɲɛmɔgɔ minnu bɛ Mali ɲɛmɔgɔw kuma fɔ mun bɛ bɛn u ma a ma fɔ k'i ka Mali sago kɛ Alassane Ouattara mɔgɔ si m'a fɔ k'i ka Mali sago kɛ on t'a pas dit de faire plaisir au Mali on t'a pas demandé de faire plaisir au Mali on t'a pas dit de te rabaisser devant le Mali on t'a pas dit de t'humilier devant le Mali on t'a dit tout simplement de venir avec des éléments de preuve pour dire que effectivement les Ivoiriens étaient dans leurs droits. Malheureusement, aucune preuve tangible, aucune preuve juridique, aucune preuve contractuelle.
Aucune preuve de toute sorte n'existe. Et ce monsieur insiste, persiste et signe dans son mensonge que la Côte d'Ivoire est dans son droit de venir envahir. J'aimerais bien savoir si un jour un contingent burkinabé peut comme ça débarquer à l'aéroport international Félix Houphouët-Boigny sans document, sans au préalable avoir pris des dispositions avec les autorités ivoiriennes. Et en plus, ce contingent-là est suivi d'un avion cargo rempli d'armes. Ce jour-là, Alassane Ouattara dira que Soro Guillaume est en train de préparer un coup d'État. Ce jour-là, Alassane Ouattara dira que Soro Guillaume est de connivence avec ce pays. Ce jour-là, Alassane Ouattara dira que Soro Guillaume veut encore le renverser par un coup d'État. Alassane Ouattara, ce que tu n'acceptes pas, pourquoi tu veux imposer aux autres? Ce que tu refuses, pourquoi tu veux imposer aux autres? Alassane Ouattara, tout ce qu'on te demande, c'est d'apporter la preuve matérielle que les soldats ivoiriens sont dans leurs droits. Dès le lendemain matin, ils seront dans le prochain avion pour la Côte d'Ivoire. Apporte la preuve, c'est tout ce qu'on te demande. Les Nations Unies ayant été convaincus qu'il n'y a aucune preuve matérielle et juridique, ils ont demandé à Alassane Ouattara de négocier avec le Mali. Voilà pourquoi le Togo aujourd'hui joue les médiateurs dans cette crise. Malheureusement, pendant que le Togo est en train de jouer la médiation, Alassane Ouattara, il joue le malin. Alassane Ouattara, il fait comme il a raison. Pendant que le Togo est en train de jouer la médiation, il sort par des déclarations intempestives. C'est-à-dire, pendant que le Togo cherche des moyens pour calmer cette situation, lui, il fait toujours, il veut jouer les braves. Tiens, c'est comme il a raison. Mon ami, tu as tort. Mon frère, tu as tort. Te considérer comme un père, pour moi, serait une grande et grosse erreur de ma part. Je ne peux pas te considérer comme un père, parce qu'un père donne des conseils, un père oriente, un père guide, un père éclaire, un père apprend à être bon. Mais toi, ce que tu fais, c'est dangereux. C'est dangereux. Aujourd'hui, autour de toi, presque tous les jeunes gens sont devenus des menteurs, des manipulateurs. La preuve, l'humiliation de plus, l'avion de Air Côte d'Ivoire a été saisi au Congo. Parce que tu as voulu jouer les braves tiers. Parce que tu as voulu... C'est-à-dire que tu veux toujours transformer ton tort en raison. La justice t'avait donné momentanément raison. Mais Keïta t'a dit que ça ne durera pas longtemps. Dieu va t'humilier. Voilà que tu as été humilié au Congo. À quoi? À 48 heures de la fête d'indépendance, on saisit un avion de Air Côte d'Ivoire. À cause de ton attitude, de ton comportement, de ton arrogance, Alassane Dramane Ouattara, tu es une honte pour la Côte d'Ivoire. On croyait que tu allais, en tout cas en ce qui me concerne, je croyais pertinemment que peut-être tu allais mettre un peu d'eau dans ton Yamakoudi, comme tu le dis toi-même, pour ne pas dire ton vin. Malheureusement, Ouattara, tu continues. Mais quand est-ce que tu vas arrêter la marmaille? Quand est-ce que tu vas arrêter la manipulation? Quand est-ce que tu vas arrêter et dire la vérité aux Ivoiriens? Dire la vérité aux Africains. Alassane, à quoi ça sert tout ça? C'est les enfants des gens que tu as mis dans un avion avec une fausse identité, suivi d'un avion cargo rempli d'armes, pour venir dans un autre pays. Au lieu de reconnaître ton tort, tu insistes, tu persistes à faire croire que non, c'est dans le cadre de la mission des Nations Unies. Mais cette même Nations Unies, cette même mission dit qu'elle n'est pas au courant. Cette même mission dit que ça n'a jamais existé, quand bien même qu'il y a un accord entre la Côte d'Ivoire et les Nations Unies. Mais tu insistes, tu persistes dans ton mensonge. Alassane Ouattara, un peu de... Vraiment, mets un peu d'eau dans ton Nyamakou, même si tu ne bois pas Nyamakou. Respecte les Ivoiriens. Respecte les familles de ces militaires, Alassane Ouattara. Respecte ces militaires qui sont en détention. Respecte l'État de Côte d'Ivoire. Respecte l'État du Mali. C'est-à-dire, Alassane Ouattara, ton comportement met à mal, je pourrais dire même, l'unité de la Côte d'Ivoire. Ton action met à mal, je pourrais appeler cette... c'est-à-dire, tu mets à mal Alassane Ouattara, les forces armées de Côte d'Ivoire. Ton attitude met à mal les forces armées de Côte d'Ivoire. Tu dénigres, toi en tant que chef suprême des armées, tu rabaisses cette armée-là. Tu dénigres cette armée. Dans tous les cas,
Il appartient aux Ivoiriens d'assumer pleinement leurs responsabilités. Alors, je voudrais aussi rapidement, maintenant, comment une fois, Alassane n'a Alassane toi, Alassane n'a pas toi, Alabina famira Alassane au Cabon, Hagelima, Ang Alassane to Alabolo, Alakris Sagoke Alassane na, Alaka côté Korotolikoi, Alaka côté Moroka Kumai, Alaka Kumate Moroka Kumai, Alaka Koketani Moroka Kuketa Ekilite, ni Alassane Kokata to, ni Atona Korodongodo, Alassane Ouattara bi yɛrɛ ni cɛkɔrɔba a bɛ dɛsɛ ka tiɲɛ fɔ ni cɛkɔrɔba ka mɔgɔw denw ta mɔgɔw faw mɔgɔw furucɛw mɔgɔw balimakɛw k'u don avion kɔnɔ ni galon ye ka marifa ka avion kelen wɛrɛ fa marifa la k'u lajigin Mali kɔnɔ hali bi ni cɛkɔrɔba dɛsɛla k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ne ɲɛna n ko document dɔw tun bɛ yen ka ban mais fili b'anw fan fɛ Mali a ye yafa ma bilahi ni Alassane tun y'i jɔ a jɔyɔrɔ la hɔrɔnya jɔyɔrɔ la k'a dɔn k'a filila bi y'a to ninnu tun seginna Côte d'Ivoire mais a bɛ sira min kan nin o tɛna ko nɔgɔya ko ye bon Mali fana bɛ kan k'i préparer k'a kunbɛn a mana bɔ ni sira o sira o pɛrɛn don k'a kɔnɔ bɛn nafa jumɛn de b'o la bon sisan i sɔnna i ma sɔn ninnu bɛna datugu ni jugement kɛra dɔrɔn ninnu bɛ condamner parce que ce sont des mercenaires ils n'ont aucune preuve pour justifier leur présence au Mali. Preuve foyi dengele tout bolo, argument tout bolo, document tout bolo, protection fouillée. Donc ils sont livrés à la justice. Alassane, tu fais honte. À la veille de la fête d'indépendance, 62 ans de la Côte d'Ivoire, tu as la honte et l'humiliation de ce beau pays. 6 ans. Minanda wa yoro kilina. Neni bubu mambela antu nyongo sorobi. Nya wele. Atlala kan wele. Anye koda de mebu mambele ka kula. Aini toro. Ayin toro alabado ayin toro fukata sa dana. Aya partager, aya blaga jigi. Ayin toro fukata fokasi la dana. Nera tungo buma ngo bubu. Segu wele. Ibe munu fenen don ibo lu wele. Anga anjo doni anga jatemineke. Parce qu'il be faso deme I kana nyine yere ko ibe faso deme munu be jamana kuna ko be an soro u mago tala ko be an soro tan deme ngo est-ce que ante an jodoni anakela kalo kelenye anga bo transition ni nunuche u ka don frene an jore femi jamana kono go anga ndaji anga dabo fembela anga kalo kelenge antanda ma foi dingelila anga toy ako non ke tanga no ke ameka ke jamana de kamante ka ke makoshikama ndiko me bubu ni bisika ke chugudi eni alache ika chieka koka ela maluya parce que beka ni transition soutenue moroma soro mun bola ke ka défensita bombe ka baram ganyo de fonga me barana bara fisiri wale de do ça de protection fouille de ngelitala ala kan kisi nani fendo bena ala de bise kan sutura an ga ko be ala de parce que na nyangamina ala kelen de bise kan kisi ame kan yere fara munu olu te ka do anye nyo de fo segu seginanga kuma ga bo fla problème ngoro ne bi mo bo anganji kalogele angan dabo anti transition mo anguni transition to nyona journaliste France 24 ni critique rata wangu ni transition to nyona anganji u ka don feneni parce que ni mo be fen soro fula ite na fa do ala ite baraka do ala mais comme on a protection mais ka baram ke u nyeta na fala malgré que Francis président bola ka don dien bébé ka do wallahi billahi dien be ka don en jore muye ni transition qu'on a là mais atika don en nyet le kele anta ke ko parce que ya ma ko be fe no ma ka jamana de kama mais au moins un minimum de protection, un minimum de considération. Mungela bubulani, anyona ke la segula. Donc au corps de ko mogo mana wuli, ali munu be transition kele, uli be wuli bi kan kala, mana fako anye sharia soso. Sharia soso ni kamye ne ma fe ko kan de ngini go dongo. Mais ala kan kisi. Ala kan kisi. Mais ne ni bubu kan nyon soro tunu sini soma. Parce que ne ba fe tiere la. Akoni makanga na ke me mas min sera aula au maname ama fe ka kalo kelen rede ke kan dabo fembela kan sigi kala je ako to beta chugo mina u ka ron fele nan jore femi jamana ngono
mais i b'i yɛrɛ faga mɔgɔ minnu ye e de bɛ minɛ k'a lagosi k'i lamaloya jamana jugu olu yɛrɛ de bɛ e minɛ k'e datugu e bɛ kan k'i yɛrɛ faga jamana ɲɛmɔgɔ min ye olu yɛrɛ fana sigilen bɛ u ɲɛ b'o la donc comme an bɛ cérémonie kɛyɔrɔ la kuma caman fɔ la n'Ala sɔnna ma sini an bɛna kuma tɔ laban ni Ala ka jɛ ye allez à très bientôt.